Sudan arabula jamana kunnafoni di sow caman y'a lase ko kɛlɛ bɛ u ka finitigi jɛkulu fan fila minnu ni ɲɔgɔn cɛ ko ka kɛlɛ dala faga lɛrɛ 24 kɔnɔ n'a bɛ wele ko cessez-le-feu. Hali bi Sudan jamana kan mɔgɔ 185 de fagara mɔgɔ 1800 olu de jogina kabiri kɛlɛ daminɛna u ka finitigi jɛkulu fan fila ni ɲɔgɔn cɛ sibiridon. Kunu tɛnɛ Ameriki jamana ka ciladen Anthony Blinken y'a lase ko jɛkulu fan fila bɛnna ko la cogo min na kɛlɛ bɛ se ka jɔ u ka jamana kan. Egypte jamanatigi Abdel Fattah al-Sisi k'a bɛ se ka kɛ kɛlɛbana ye Sudan jamana finitigi jɛkulu filaw cɛ fitinɛ bɛ minnu ni ɲɔgɔn cɛ. Tunisie alisilamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔba ni jamanatigi kɔrɔ don Rachel Ghannouchi ye wele bila kunun tɛnɛ u ka jamana finitigi jɛkulu wulilen kɔfɛ ka taa ka so f'u ye. Côte d'Ivoire, Singapour, u ka taji Giselle cakɛda so baarakɛla dɔw sera ka kisi ni kunɲɔgɔn laban in na bingalikɛlaw binnen kɔfɛ u kan. Taara ni taji Giselle tɔni 5000 de ye